batterie ça fait donte wele dona quoi alisam dun a cɛni y'a fɔ ko donte wele dona alu a y'a fɔ dɛ alisam y'a fɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a cɛni dun y'a fɔ awɔ cɛni ayiwa Yusu ara kuntigi jɛra sa o o fana kuma sera koyi ni kamalenbadiya tɛ sa kan ka sɔrɔ a jɛra dɛ mun t'a dɔn n'a a fana b'a ta don gala la sabu caman de b'a kun don gala la an m'an ta di de ni gala ko k'a b'a bila sa a bɛ kɛ komi ni san nana ɲinɛ b'o kan filɛcogo foyi t'o la cɛ filɛcogo yɛrɛ de t'a la ala cɛ k'i kolokolo ye k'i tile kɛ k'i den ɲa tile kɛ o tɛ ka kɛ maa na se k'o bɛɛ kɛ o tɛ ka kɛ cɛ ni min sera o sera waati o waati o tuma e bɛ kɛ dugamasa ye wa n'i kɔrɔla i t'i si bɔ k'i kɛ kura ye kana tuguni Yusu dugukura jɛra Jabaru Wahidu so fila masa sarasi tɛ anw bolo wa an tɛ se ka foyi k'a ye min b'a to i k'a dɔn k'a fɔ an b'a ka fiɲɛ min minɛ ka bila k'o b'o sara bɔ ko tile min bɛ bɔ an ɲɛna ka su ko an ɲɛna k'a b'a sara bɔ o tuma limaniyabali de t'a kɔrɔ dɔn nin sanga in na an bɛ Jabaru masa tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn n'an y'a barikada kɛnɛ o kɛnɛ ka Rasulu bɛ tanu ye k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada ne ma ni kisi ba ye Ala k'o jidi a kan an masaw sara t'an bolo koyi an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana olu ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔ ye wajibi ye ka ɲɛsin olu ma o kadara kɔnɔ an bɛ dugawu k'u ye hali bi Ala k'u bolo kansiw je an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiyaw la o kumana ko foyi kan'u sɔrɔ tun min b'u tɔɔrɔ Yusu ni sanga in n'a kanuba jamakulu ka fo nka an bansa minnu bɛ tiɲɛ sɔrɔ an bɛ dugawu k'olu ye badabada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ ye ni kanuba jamakulu bɛ fo an b'u fo faso kɔnɔ ani faso kɔ kan i k'a dɔn filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama a bɛɛ de ye kelen ye o kadara kɔnɔ an b'u bɛɛ lajɛlen bisimila kɛnɛ kan n'o fana ye kunnafoni kɛnɛ ye ayiwa k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw de bɛ anw bolo o kɔnɔ kumaw bɛ ta k'o lase kelen kelen kumaso min b'a kelen kelen fɔ ni tɔw b'a kelen kelen tɔmɔ o kumana n'a kɛnɛ sigira kɔrɔtɔ ni beleke bɛ lajɛ a bɛ kanu ko fɔ k'a kanubaa bɛɛ ka bisimila nin sanga in na k'u bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoya ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ fɛ jɛngoma arajo minnu b'a ta k'a cari u ka sigiyɔrɔw la an bɛɛ bɛɛ lajɛlen n'u kanubaw fo k'u barikada ko bɛɛ k'i bisimila k'a f'i yɛrɛ ye ko Tarawele kɔri basi kɔni t'i la cɛ bolokolo kanuba a bɛ yen fo fana marhaba Tarawele a bɛɛ tun y'i ta ye kɔri basi kɔni tɛ yen alhamdulilayi bisimila Moro k'a dɔn an min ka kɛnɛ tɔɔrɔ t'a la groupe ba in sa Yusu kɔni walayi Yusu kɔni ko nin de ka di kabara ye alu bɛ yan a fɔ alu ye k'a ka sama sera a fɔ alu ye ko sama sera a banna ko Yusu ye sama se ko a sama jɔra min fana ma k'o fana y'a se a ka seri ma awɔ a min ma kɔni a ko k'ale ta y'a min ye dɛ a ta d'o kɛ ni kow ɲɛna n'a ka ɲɛ a cogo la a ta d'o kɛ nka ko fana tigi n'a tigiba tɛ kelen ye dɛ o ma fɔ wa mana la n'a taara diboli dɛ a bɛ sɔrɔ yan alu a kan a bɛ sɔrɔ n'o tɛ ko sama sera o ko sama sera ko bonya barika k'a kamara ndesani awɔ ko ami y'a ka sama sɔrɔ Moro ka bɛɛ fo ni Ala ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'o kɛrɛfɛ Batomangane jitigi ni matigi ne yɛrɛ wolowolo kɔrɔmuso den Ami Tarawele Madamu Kane Moro awa n'o bɔra ye min ye awa k'a dɔn e yɛrɛ a wolowoloden ani ne yɛrɛ wolowoloden n'o ye k'a dɔn ATT au féminin o awa Tapili Touré réalisation Eleboba réalisatrice Eleboba réalisateur ale den don an bɛɛ den don Mamadu Ture den don an bɛɛ den don a banna awɔ Moro ale bɛ réalisation na min ye an yɛrɛ den min ye ne Yusu ne yɛrɛ den awɔ e Moribu e denkɛ n'o ye Bouakari Jara ba de ye awɔ k'a jara ale bɛ difu la awɔ min ye Kuyate Awa Keyita ale bɛ awa min ye ka maaw bisimila Jamadugu Kumbo Kɛfa Moro ale bɛ k'a ngɔlɔsi o tuma an ka Kɛfa fo k'a waleɲuman dɔn Moro kunnafoni fɔlɔ b'i bolo n'i y'a fɔlɔ di yan n bɛ don dɔ kɛ ka bulon kɔnɔ n'o ye Zeburama Kɔnɛ ye k'a n'a baarakɛɲɔgɔn k'u fana ni ɲankuma montage la ye k'a dɔn ko in caman bɛ munumunu fana da la olu kɛn bɛ maa dogolenw ye k'u datugu tɛ mɛlɛku o kumana Yusu n'an ye bɛɛ fo ka bɛɛ barikada u b'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila kunnafoni an bɛ don n'a ye bilakunkɛ de tɛ magan ye k'a dɔn kunnafoni kunfɔlɔ an b'a ta le repère kɔnɔ le repère ko Manuel Mbakɔrɔni ka Bamakɔ nali k'a bɔra ma k'a dɔn k'a fɔ k'a bɔra ma wala ma janfa de kɔnɔ fara la
Gwasiraba ka dionda maja. Ɲininkali tumi. Gwasiraba. Akane. Kaka daro ne ma. Amina rabi. Gwasiraba dona koyi. Kaka dionda maja. Arasa bashi ko histoire bo jona ne ngo jbe. Gwasiraba kane ka dionda ke. Odoroma. Aya fara sai. Ne tariku daloma. Akafiye. Ka ta ko mzo kiyere yele maka ka surgue. Ka ta ko mzo bolo ni sanu tige. Ka bollo. O mana ke tariku mi. O mana ke tariku mi. Mais we maka tape de yo. Rasni barka dugu. C'est bella. Awo. Olu de vous représenter. Gwasiraba kane modeu ube jijeni. Awo. Ya re jijeni. Ako sebe. Yusu ka do ko Emmanuel Macron o ka do tama bora mako wala ko janfare kono farala wa ngari to mi ko Emmanuel Macron regla nga gonwa ita kun fila jeni ka chamanje glogoto o ta gele dunven wa aksira no denye kaga waya si bora ma atungo ka bi se envers kalo kile muga ana kile muga ngile kana tama ke kana nga jamana kono ani onga colonel Asimu Goita ku na nyonye o ka bora dogo koro ye ka do ka foko ni ngani asirila uganyema sofe u kai ka do je kulu min sigile do no obellakana o lafsali ko fo ay way ka do ko luka jere senve ku yeni ngani asirika beni juma do temenenye u kai ka do wasa demblo la ko Elysee o kuma na minye ka do ka tiere ko e fenwere no te ka do ko bana kote u ya da corona e to cha manta de Idrissa Maiga ale ni fasiri le reper kono bi yusu akoko ibaye ka fo ko minye ka do ka fo al ni corona kote e ko Emmanuel Macron kundina na koyi ko ka sabuke munye ka ko kan no wa family ka tele ka sabuke munye ko Mali mason akai ka do walanda de talima Mali mason akaki kunje munu mene aye on mason ka antonshi mi meku aye ko de aka tama bo amma ko kuma na tiye be nyona mi nye maraba jugu koroye aye ko lu ko ni nyana sa ko Mali ko maraba kura munu mbe anveya bi e ko dabulo korodo koyi utume korole nu mine chogo mi ko lu namugula sogo mine ko lu yele ma chogo mi manuja e ko yele ma dono la ku ka famu ka fo ko dabolo kura ko an be fe ko de ta mi ka do ka fo kumbe mi no kunganga ke aka ja mi ka do ka fo franci amanyema anonga jamana manyema ni nyonche bama ko fa ba kono ya ka do ka fo ka kun la benedo ka beni desamru kala nkile mugaye anga fa ba kono e bidonye o kuma ku tumbe fe ko ke ka do je kumbe mangani mi ni je sen saheli jamana bebe ni resoro o keneka ko Burkina Faso ayo wele ka do mi nye Mauritania wele ka do ka Niger wele ka Chadi ko wele kulu na nyu ansoro Mali la ya no anya fu yengo jere ban fe ya o kuma na osogololi mi nguvle ko be na yansa o de mabbe anga manyema ma ko kuma na ko uluma fo ko so me biya no o Emmanuel Macron de ko ka be na nga so me ko kuma ma fo anye o kadara kono mi nyi ka do Emmanuel Macron yi ka be ko mi atefe ka yele ma kuma inde famu mene Mali debi yele ma mi no fe de ka tefe ko de famu wa wala ma abi tugude atefe ka tiye de ya nyela wa o kuma na ka do namugula sogoye o kuma na ko minye ka do Mali ani Faransi tie ko pon yere de karle do ko Emmanuel Macron jole ndo ladi ko pon de karla wa wala saka pon kurajo ko o barake do no ya uri yoye ko olu ye Mali de ni Faransi debi je ko jonyo anfe ko Faransi kele ndo jo wa kele ngani yate magogla ya bli nambe pon kura injo amba jonyo anfe ambe fanga ambe se ko de mayira ambe dongo ambe ka bunya kono ani be ka yere don kono ambe pon je ka pon kura injo de note ponde karle do bi o kuma na countant on shi megu ukalla nyinu yeble ne wala ma uka wajibi ko yeble ka foko lu doronga nafa ku bo jate mne ko on tabe to ko kuma na ko Mali ma nyema de bane do ma be domine ko bi o ko ma chama mse ka fenja ma vonna na mi nyi ka do ka fo on ni Faransi cheje nguma nyonya kunna ya soro Madeleine Macron ko ni jole do ko ka nyafiu na be fe funtani mi mbani nyonche o ka bi o do ka bo funtani na bi yusu o kuma na ka Mali de bunya aka Mali maraba bunya ka Mali de haklina bunya haka ja ka farafin de bunya sa wallahi kuna yoke kuma na ko ika do funtani ko be no ya on ni ache mami nyi ka do ka jere ko bolo da on vea ka sura makena nga je kuma na je sen saheli ko ka ika do some ani ka do ko no bolo da ya ayi ko Macron ka do ka fo ko obebo on de la kale to bolo da ko taka na sogolo on dala je sen saheli ma nyemaw ani seria o ma nyemaw e ko jamana babulu ko yi kuna mago be ulula se ku wele kata yi no kata sigi ka kuma ke
ngale to labe anw fɛ yan no ka sɔrɔ ka n'o cun anw ka maa ɲɛmaw ka ɲɛkumu ka k'o ti kɛ Mali maa ɲɛmaw k'u ye laɲini min kɛ a fɛ u k'a jira k'a fɔ ko sommet tɛ anw fɛ yan n'a ma ɲa nali kɔ ani Mali ale de bɛ na ani Mali maa ɲɛmaw bi ɲɔgɔn ye n'o tɛ ko ni sommet ko don ko anw de b'o bolo da ale t'o bolo da ka na n'o ye ko min ye k'a dɔn colonel Funangeni ye le jeune colonel Assimi Goïta k'a dɔn k'a bɛ fɛ ka Faransi k'a bila raye de kan k'a bila ka sira kan k'a jir'ula k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw ni bi ko i k'a dɔn danfara b'u cɛ ko farafinna jamanadenw bɛ fɛ k'u yɛrɛ ta sa u bɛ fɛ k'u yɛrɛ i k'a dɔn jɔ u kolo la sa ayiwa min ye i k'a dɔn Faransi ka marabaajuguya hakilina min b'u bolo diɲɛ don o don ko i k'a dɔn ɲɛsin farafinna ma ko u ka dɔ bɔ o ko la wa kuma sera farafindenw yɛrɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Yusu an ka jɛ ka farafinna kuma bɔ sa k'o de baaraw bolodali ye nin ye ko Mali ka ci k'a lase cogo ɲana koyi ko ci k'a jɛlen don k'an b'a jira an balima Nigérikaw la k'a jira an balima Tchadikaw la k'a jira Mauritaniekaw la ani Burkina Fasokaw ko an bɛɛ dakan de gulon bɛ ɲɔgɔn na n'u y'u bolo don kɔnɔ ka Mali k'a to bolo la bi k'u k'a dɔn k'a fɔ ni binjɛni ma ban dɔn kana dɔn sanga fo wa bɛlɛni tuuri don bɛ ɲɛrɔ ta bɛ sɔrɔ a ko la wa kɛlɛ min filɛ n'o ye jatigɛwale kɛ b'a tigilamaw kɛlɛli ye ko n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an kɔnɔ jɛya ɲɔgɔn ye ko a daga ti bɔ a da la sabu Faransi nakun tɛ Faransi nakun ye mun ye a ka tɔnɔ n'a ka nafa ka jidi k'a ka jamana la o kumana k'anw ka jamanaw ni jidi man kan wa bi minɛ i k'a dun min b'a di o da ye ndolonko ye wa ayi Yusu o kumana ko min ye k'a dɔn Faransi ye k'a k'a dɔn k'u ka nafa u b'o makara yɔrɔ min na farafinna fana b'a ka nafa makara ten kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali fana b'an ka nafa makara ten G5 Sahel jamanaw k'a sera u k'a faamu sa Faransi ka laɲini banbali ninnu t'an ka hɛrɛ ye an yɛrɛ dama ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw ta ka baara kɛ maa ɲɛmaw yɛrɛ dama man'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka dabolo kura ta i b'a ye k'a fɔ ko a ɲɛ bɛ sɔrɔ nka k'a kɛ Faransi mana min bolo da anw b'o de kɛ u mana sira min don an kɔrɔ anw b'o de taama k'u k'a dɔn k'a fɔ ko anw hakilina fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye bi Mali ani farafinna hakilina fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye bi an ka jamana yɔrɔ minnu bɛ bamanciw ni binganikɛlaw bolo o ka minɛ fɔlɔ k'o fara an ka jamana a mara kan ayiwa min ye janfa jugu min ni Faransi y'a ta ka Mali sɛgɛrɛ janfa de kɔnɔ farala Emmanuel Macron ni malo la o kumana k'a siranna n'a nana fɛn min b'a ɲɛ an b'a kun fila jeni k'a camancɛ gulokoto o kumana Yusu k'a ye taama bɔ a ma o min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka taabolo min filɛ nin ye k'u k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi a maa ɲɛmaw anw ka jamanaw kɔnɔ bi k'u tɛ se ka anw ka maa ɲɛmaw sen bɔ kala kan Macron k'a dɔn ko min ye i k'a dɔn ɲɛfɔliw ye ko maliden tɛ se ka foyi faamu ko u fɛn min ye nin haraba bɛɛ kun ye dɛ kirisi jamana ko kuma min fɔra a banna Wagner ko Wagner ko kuma min fɔra ko kɛlɛ ka ko kɛlɛ k'u ka kalifa tɔɔrɔ ko hali siniŋɛnɛ Yusu ko Wagner bɛna mun de kɛ ko ni Wagner nana Faransi ka janfa jugu min bɛ Mali da la k'o de kɔnɔ tɔ bɛ fara k'u sirannen don o de o kumana ni Rusiw nana u bɛ janfa min na o bɛ tiɲɛ u ye min kɛ o gundo bɛ waraka janfanci minnu ni binganikɛla minnu bɛ yan n'o ye bamanci murutilenw ye u n'olu bɛnna hakilina min kan k'u bɛna Mali tila n'o ye MNLA ye o tilali baaraw bɛ tiɲɛ ko Faransi ka kɔrɔtɔ ni beleke kun bɛɛ ye nin ye o fana k'i b'o ye fɛn min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Idrissa Maïga ye ka fɔ la ko Macron k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw i k'a dɔn ko an bɛ hami min na bi o ye i k'a dɔn an ka lafiya ye ko farafinna k'an ka sogo fɛn min na bi o ye i k'a dɔn an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ko ni malidenw sɔnna ka i k'a dɔn bɛn kelen na wa ko maa si tɛ se an na wa k'an tɛgɛ bɛ Ala bolo senkɔrɔma cɛ ta an bi o kadara kɔnɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ye ko kɛlɛ min bɛ anw da la G5 Sahel ni CEDEAO k'olu bɛna faamu don jan k'a fɔ ko Mali bɛ kɛlɛ min na k'a jo don wa k'u bɛna tiɲɛ di anw ma don min k'o ni biti kelen ye k'u bɛ ka fɛn bɛɛ ta ka anw sɛgɛrɛ bi nka u bɛ dɛmɛbaajugu ka baara de la n'u nana bɔ dɛmɛbaajugu kɔrɔ ma diɲɛ don o don u yɛrɛw fana b'u yɛrɛ ɲini ko Faransi k'a dusu kasilen dɔ bi Faransi k'a dɔn a diinɛ tiɲɛnen dɔ bi ko Emmanuel Macron ko k'a bɛna i k'a dɔn Noël fête kɛ a ka wolomasiri tabaw kɔrɔ ko ja k'o tɛna kɛ ko ɲina u n'a kɛ u jala na u falalama o kumana Emmanuel Macron ko a tɛna se ka na Mali kɔnɔ yan k'a sabu kɛ janfa kɔnɔ fara la ko Mali bɛ yɛrɛ kumabɔ de la Mali bɛ i k'a dɔn yɛrɛ ɲini na ani kanabila an b'o de nɔfɛ o kumana ni G5 Sahel a jamanaw n'u bɛ fɛ ka terrorisme kɛlɛ n'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka kɛlɛ ye n'u bɛ fɛ yɛlɛma ka kɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni Emmanuel Macron bɛ fɛ ani farafinna ka bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen anw ka jamana k'a k'a ka kɛlɛminɛn falen a k'a ka kɛlɛ dabolo falen a n'a ka hakilinaw k'a k'o falen o kumana Mali maa ɲɛmaw ko olu bɛ fɛn min nɔfɛ bi k'u bɛ fɛ dɔrɔn anw ka kumabɔ sɔrɔ wa ka u irisila dɔrɔn tɛ dɛ ko Faransi sirannen don jamana caman ye sabu olu bɛ fɛ ka na Faransi ɲiyɔrɔ sara de cɛ
farafina bangun kan o ye jamana jumɛnw ye Irisila b'o la Turki b'o la ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛw ma Manuel Macron n'a jɛɲɔgɔnw sirannen don minnu ka i k'a dɔn bagabaga ɲɛ lakana nasira fɛ ko olu ŋaniya jɛlen don ka tɛmɛ farajɛla kan lakana nasira fɛ se b'u ye an bɛ don min na i ko bi o tumana ko ni i k'a ye Manuel Macron a ka nali bɔra a ma k'a ko bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko janfa de kɔnɔ fara la a yɛrɛ fɛ ko Mali bɛna bi i k'a dɔn k'a fɔ a ka janfa ji min kɔnɔ ko o ma se ka kɛ o tumana a k'a bɔ a ma o de ka fisa a ma k'o fɛɛrɛ de ye nin ye kuma tiɲɛ de ye nin ye Idrissa Maïga ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ le repère kɔnɔ Yusufu ka bidon boli Moro ale t'a dɔn k'a fɔ ko génération changera wa a b'a dɔn sa a t'a dɔn k'a fɔ ko wagati yɛlɛmara wa a ɲɛna ko Ɲamugulasogow ka bana de bɛ Maliden bɛɛ la a banna mais an tɛ jigin ale la a ye maa minnu bila a ka baara la ka nafolomugu d'u ma u ye suyera a dusu tiɲɛna i y'a faamu a jigi tiɲɛna a tigɛr'u la a yɛrɛ tun bɛ fɛ ka na sa ka na fɛn dɔ fɔ nka a ye mankutu caman mɛn a ye kunnafoni caman mɛn ladiliba ɲumanw bɛ cɛnin in na ladiliba ɲumanw b'a la dɛ n'o tɛ Macron dilan man go tannu Tani kɔni musokɔrɔba ye dɛ fɛnkɔrɔba b'a bolo o bɛ fɛn fin jɛnden dɔn fɛnkɔrɔba o bɛ fɛn fin jɛnden o de filɛ ka cɛnin in kisi ko caman ma a bɛntara ma a ye tanti furu o de nana ma dɛ a tanti kɔni les jeunes hommes de grammaire bro min ye ko yɛlɛmara Éducateur ale fana kumanen don ko awa min ye Manuel Macron a ka nali bɔli a ma Moro k'a dɔn ko a kun yɛrɛ min ye a jamudɛnɛ ale kɛn bɛ k'a fasiri bi min ye aw ka dɔn Manuel Macron décembre tile 20 ko a kun ka suru anw ka jamana kɔnɔ bi nalen Moro k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ dɛ min ye Manuel Macron kuma wɛrɛ ma sɔrɔ a da ko Covid-19 Covid ye tɔgɔ ta dɛ a bɛɛ bɛ da sɛgɛn kuma mana fɔ ko Covid-19 a banna min ye ɲɛnamaya kuma mana fɔ ko Covid-19 jamalajɛ mana fɔ ko Covid-19 a banna Covid ye dankari fɛn bɛɛ la nka Covid yɛrɛ dan tɛ se ka kari ale la Moro wa u ye vaccin sugu bɛɛ dilan a banna ka mɔgɔ vacciner siɲɛ 4 a 5 4 6 bɛ na ne y'a fɛ yen ko u tun bɛ k'a fɔ ko delta a fɔ ko virus indien ani k'a dɔn brésilien n k'u bɛ na ni delta ye delta ma na wa n ko omega n k'a ni i k'a dɔn bravo n k'o fana bɛ na u nana ni omicron ye u bɛ na n'a ye dɔɔnin dɔɔnin Moro min ye Manuel Macron k'a y'a kun da a k'a dɔn Covid-19 kan nka tiɲɛ tɛ min k'a dɔn a ye balakacu dɔ de kɛ o balakacu k'a jira k'a fɔ ko ale bɛ nali min kɛ Moro ka sɔrɔ a min sera anw ka maa ɲɛmaa la i k'a dɔn a ye k'a dɔn G5 Sahel o maa ɲɛmaa wele ni ka tila k'a dɔn CEDEAO maa ɲɛmaa Moro k'ale n'o bɔ fara kan k'a dɔn k'u bɛna lajɛsigi kɛ min ye anw ka président ye n'o ye Assimi Goïta ye o ko k'a dɔn min ye cɛnni i m'o fɔ n ye dɛ i k'a dɔn n'i y'o fɔ i ka min ye an kunna o faamuya o sira fɛ nka i yɛrɛ ko k'i bɛna nka i ni ninnu kan ka na wa ni lajɛ a tɛ kɛ yan a ninnu sigiyɔrɔ t'an fɛ yan fɔlɔ an b'o labɛn an tun y'ale kelen pe ka sigila de dilan a banna ne ye jamakulu cɛ i yɛrɛ ko k'i bɛna so min karaba yan nɔ yan dɛ Moro min ye k'a dɔn Manuel Macron k'a dɔn a tun b'a fɛ k'i timinandiya nin ko la walasa ka ko wɛrɛ don a kɔrɔ nka min ye anw ka jamana ye maa ɲɛmaw ye olu kɔni ye k'a dɔn a faamuya Manuel Macron k'a dɔn a nakunba kun ye mun ye min ye k'a dɔn Wagner ko in kabini o kuma yɛrɛ de fɔra min ye Faransi ma se ka sigi a bolo ma min ye u bɛ don fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa jamana bɛɛ lajɛlen k'olu kɔnɔna suruku anw kama min ye k'a dɔn Wagner ko aw dun bɛ yan a bɛ san 8 bɔ aw ma se ka nto ci an ma se ka bagabaga ci n'a fɔra k'a fɔ ko anw m'an yɛrɛ dɛmɛ n'a fɔra k'a fɔ anw bɛ bɔ ni sira dɔ ye ka jɛɲɔgɔnkuraw ɲini walasa an ka jamana bɛ kisi cogo min na ko mun b'aw bila k'a dɔn nin ko dama dangulukɛ la n'aw nakun y'an ka hɛrɛ ko ye o man k'aw tɔɔrɔ ni dɛsɛra jɔn ko Ala fo kɛ a banna nka san 8 aw bɛ kɔtɛba ɲaga la yan nɔ foyi ma kɛ foyi a banna kuma kana fɔ o bɛ fɔ hali an ka ambassadeur min tun bɛ Faransi ni IBK y'a bɔ yen a ka tiɲɛ kɔsɔ Jalo a tɔgɔ fɔ a kunna wolola bi a wasara ka ban ni Jibe Jalo i wasara kabi kuma in fɔ don a wasalen kun do koyi wallahi nka Namugulasogo ya de y'a to janfa y'a sɔrɔ a banna k'a Jalo jere a banna tumani jumɛn a b'a fɔ don min lɛkɛsɛ don a banna nka o waati jamana ɲɛmaa min bɛ yen o ko ni maa min tɛ Faransi fɛ k'i ye Mali jugu ye a banna a bɛɛ n'Ala cɛ a fɔra an ye wallahi Moro ja jugu wɛrɛ bɛ Mali la min tɛ Faransi a jugu bɛ hali bi an ka politicien minnu bɛ yan hali maa t'u kɔ e ɲɛ b'a jumɛn na ko n'u ko k'an ka bɔ bi ko hali bɛ se ka e siso fa ou bien ka ne siso fa hali ni studio tɛ se k'a fa studio jumɛn
amma bi tɛmɛ fila kan abara tigɛna ko danaya sɔrɔ ka di abara ne ma fɛn ko a ka baarakɛminɛw de ma fɛn ɲ'a ye wallahi a ye minnu bila baara in na u ye suyɛrɛ o abara o ye suyɛle a yɛrɛ de dusu tiɲɛlen kun ko k'a bɛna faransɛw ko n'i taara maliyɛnw bɛ npogo don i la abara k'e t'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw ye faransɛ sigi nɛgɛkɔrɔ ya k'a taban ci e t'o kalan ka tariku ɲini k'a dɔn fɔlɔ i ka sɔrɔ ka na cɛnin abara anw ye tamanci k'u la k'u sigi nɛgɛkɔrɔ ya mun tamanci ko kuma de kɛra sa mais a tile de tun bɛ yen waati n'u nana bi a tɛ ci nka an b'u sigi nɛgɛkɔrɔ ne mɔsi n ka musokɔrɔba ne mana ne tamanci ne kun kɔrɔbara an bɛ ɲini k'i fa n'i bɔra a kalama ka difo bila la difo don n ko tamasiyɛn kun don tamasiyɛn mun tamasiyɛn ko e m'a ye ko ninnu dabila an bɛɛ kɛra sidɔnbaliw ye bɛɛ filili yɛrɛ ma n'o tɛ maa si tun bɛ dɔ k'a sɔrɔ a ma fɔ e ta tun bɛ ci o bɛɛ ta bɛ ci kɛ den kelen wa bɛɛ de ta tun bɛ ci tamasiyɛn tun bɛ bila bɛɛ la moro min ye aw k'a dɔn Manuel Makɔrɔ k'a ye aw k'a dɔn ko yɛlɛma an ka maa ɲɛmaw fana ye aw k'a dɔn ko yɛlɛma dɛ olu ma jɛn cogo si la n'a kelen bɛna a kelen kana k'a fɔ k'a bɛ jama ta ka na i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la a sɔnni sigilen don min kan min ye aw k'a dɔn nin min filɛ nin min ye aw k'a dɔn Wagner ko ani k'a dɔn aw min ye an ka transition min n'o ko bɛ sen na a k'a dɔn k'a fɔ min ye aw k'a dɔn n'a wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw k'a dɔn transition kana tɛmɛ a dati kan moro aw k'a dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye ko aw mankan t'aw ni Faransi cɛ koyi nka mankan bɛ aw ni Faransi maa ɲɛmaw minnu ka taabolo jugu n'u b'a fɛ ka jamanadenw bɔ u ka taabolo kan moro ko mankan de b'u ni an ni ɲɔgɔn cɛ ko bi min ye aw k'a dɔn aw ni Faransi cɛ ko a gɛlɛyalen don dɛ ni jamana fila k'a bɛ kalo caman bɔ a b'o bɔ dɛ a gɛlɛyalenba don olu de y'a gɛlɛya n'o tɛ gɛlɛya t'anw fan fɛ jamu dɛ ne yɛrɛ ka fasiri an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a bɛ bɛn nin cogo in na sabu Yesu ni ɲɛ kɛ dɛgɛ ye galama bɛ taa a kama f'an b'a bila ɲɔgɔn kɔrɔ Manuel Makɔrɔni a bɛ fɛ ka fɛn dɔ faamu nka a bɛ fɛ k'i ban k'a faamu de a banna n'o tɛ a kun ka na ne ye Ivoirien cɛnin dɔ ye m'a fɛ mun ni kara bɛ ɲɛ n ye Ivoirien cɛnin dɔ ye réseau kan a bɛ k'a fɔ ko walayi ko ale lui est fier des Maliens a ko ni jamana tɔw sigi ko Mali ye ko min daminɛ k'a b'a fɛ ka farafinna bɔ bolola de surtout pays francophone mais ko n'u jɛra bi ko ka Mali sɔngɔrɔma cɛ ko don dɔ k'a bɛ se u yɛrɛ ma walahi u bɛɛ ɲɛrɔta bɛ na a t'i kɔnɔ ko kilisi o ye kelen ye filanan u bɛna tiɲɛ ye don min o b'a sɔrɔ tile sera cɛmancɛ la walahi i y'a faamu n sanni sabanan a fɛn fɛn kɔni bɛ k'u ka jamana tɔnɔma da Faransi ye u ka sigi n'a ye k'a fɔ ko fiɲɛ min wulilen filɛ a t'u to dɛ a banna awɔ wa anw tilalen kɔrɔ ko an ka banmanci kɛlɛ la u bɛ jigin olu de ka jamanaw kɔnɔ ye siga t'a la walahi u k'u sigi n'a ye ko n'anw y'u goloba yan u bɛ jigin olu de fɛ u b'u sigi k'u bolo dɔw sen kan a ye t'a fɛ a kan'a dabila dɛ Amadu m'u wele yan wa Amadu u nana wa u ma sɔn ka na k'u bolo d'u kɔnɔ a waati min yɛrɛ bɛ Muritani kunna o yɛrɛ faden fɔlɔfɔlɔ de tun ye Amadu ye a fana bɛ kiiri bulon kɔnɔ bi a banna a bɛɛ n'Ala cɛ walahi cɛw cɛ ye Amadu janfa fo bɔrɛ k'a sani ka bɔ i ɲɛ na ni sani sarakasi t'a taabolo o tilala o kɔni o barika bannen Amadu janfalen kɔrɔ fɔ u ma maa dɔw sogolo ka na k'u bɛna Maliko yɛrɛ tɔni tɔnɔma da wa awɔ ko Dibiril Basole dɛ Lezi Kɔnbawuri dɛ Adama Bigi Togo dɛ Nganamu a bɛɛ ye kungo sɔrɔ bi kelen kelen a banna kelen kelen walahi cɛ o cɛ k'i ni da Mali ka Ala ka fɛn di ma min bɛ ɲinɛ anw kɔ an dɛsɛlen de bɛ ka nin dugawu don an dɛsɛlen de bɛ ka nin dugawu don walahi dugawu dɔw bɛ min bɛ tɔɔrɔ o y'an ka politicien minnu bɛ yan i b'a dɔn bin don wa olu malo jamanadenw t'u fɛ olu malo bilalen ka sini dɔrɔn de kɔnɔ a banna kana o tɛ jɛnya i y'a faamu dɛ awɔ olu malo bilalen ka sini dɔrɔn de kɔnɔ a man jan bilen ni Ala ka jɛ walayi o tɛ ko gɛlɛn ye a fɔ Ala ka masaya n'o tɛ olu si tɛ kɛ président ye jɔnni yɛrɛ b'u la min personnalité bi min na k'i bɛ se ka o ta k'a k'i ka jamana ɲɛmaa ye Nogobaju nɔfɛ kɛlɛ don Maliko kɛlɛ tɛ awɔ n'o de don Nogo b'an bɛɛ la a banna awɔ tɛmɛni fasiri n bɛ tɛmɛni fasiri n bɛ don ni indépendant ye indépendant ko in kɛra Amdalayi ACI la ayiwa min ye i k'a dɔn wasaden ye Mamadu Hawa Gassama ayiwa ko a kɔni ko binganikɛlaw k'u binna a fana kan koyi o bari ale ni fasiri bi membre do i k'a dɔn n'o ye CNT o tɔnden do CNT o jɛkulu maa do wa député do a kɛra député ye sigiyɔrɔma caman Mamadu Hawa Gassama ayiwa ko i k'a dɔn ko sonyɛni k'o taara k'a fana sɛgɛrɛ o kumana a ka sakɔsi k'o tora janjo la ka bɛn ni
alamisa don tɛmɛnen ye décembre kalo in tile 16 min ye nɛgɛ ɲɛ 11 tɛmɛnen ni sanga 30 bɔ ɲɔgɔngo ye ACI 2000 la amidala ye Yusu ko min ye i k'a dɔn sokɔnɔmaa dɔ ye indicateur maaw ye ɲininkali de tɛngu la sabu a yɛrɛ kun dusuma kasalen don o kumana ko maa masina o kɔni y'a ɲɛfɔli kɛ o ko Mamadu Awa Gasama k'a kun taara waribondo de la n'o ye banki ye ka taa nafolo dɔw ta o kumana a ka sakosi k'a nana don a ka watiri kɔnɔ waati min n'o y'a ka bolifɛn ye a ye sakosi in bila bolifɛn kɔfɛ sigila a kan Yusu ka i sigi i k'a dɔn bolifɛn bolila kɔrɔ n'o ye sofɛrikɛ ye a n'o kɔni ye sira ta sa a ko kuma yan'u ka taa k'u ka nɔngɔn kari a teri kɔrɔ dɔ fɛ yen k'a fama n'o ma a bɛ taa maaya sira taama ni ka taa i k'a dɔn i ɲɛ da o kan o kumana k'u ye nɔngɔn kari o de la sa ka taa i k'a dɔn terikɛ in fɛ ACI la ale bɛ so kɔnɔ tuma min na i b'a ye k'a fɔ waati ni na dɔrɔn jama dɔ girintɔ nana ka na don so kɔnɔ k'a k'a dɔn député kɔrɔ n'o ye yɛlɛmanen député kɔrɔ ye Mamadu Awa Gasama k'a fɔ a ye ko kuma k'a ka sofɛrikɛ ko bananden sigilen filɛ mobili kɔnɔ ko dɔw ye muru kɛ k'a sɔgɔ koyi o kumana min ye ko cɛ 2 kun don min ye k'a dɔn binganikɛlaw k'u ye sofɛrikɛ sɔrɔ ani muru ye waati min i k'a dɔn bolifɛn da kuma sɔgɔ u sina ka taa kɔfɛ dayɛlɛ i kɔrɔ ka sakɔsi in ta k'a kɛ sentɛgɛ ani ko laban ye Yusu u y'a fisaya taama ye kunnafoni o bɔra k'a bi waati min Mamadu Awa Gasama a nana i ɲɛda a ko kan ko i k'a dɔn sakɔsi in kɔnɔ ko min ye k'a dɔn foroba sɛbɛnw nafama caman de bɛ a kɔnɔ o kumana min ye k'a dɔn kasabi min n'a yɛrɛ kun taar'o ta ko jate bɛ t'i jɔ sanfɛ wari 1,100,000 ani 100,000 bɔ ɲɔgɔnko la ko nugu taalen filɛ ni nin ye kunnafoni sina ka da 14e arrondissement maaw tulo ka yɔrɔnin na ka n dara gosi o kumana min ye olu ye wuli ka jɔ kɛ dugu kɔnɔ i kɔrɔ ayiwa funankɛni dɔ o kumana o tɛmɛnen kɔ waati ni na funankɛni dɔ o ye kunnafoni mɛn waati min na o ye kɔni ni sɛbɛnw nana ni ka t'o di fɔ Mamadu Awa Gasama ka so k'ale ye sɛbɛn ninnu kɔni tɔmɔ bɔlɔnjan fɛ o kumana ko a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don commune 1 ma nin kɛra ka bɛn ni juma dɔ ye décembre kalo tile 17 o funankɛni kɔni taara n'a ka i k'a dɔn sɛbɛn nafama ninnu ye nka kasabi ma ye dɛ Yusu o kumana ko ni binganikɛla minnu filɛ nin ye ayiwa k'i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ sɔn latigɛ ko bɛɛ ma bi funankɛni dɔ kɛbali de ka ca wa n'i y'u sigilen ye le kuru ka télé feerekew yɛrɛ la jiri kɔrɔ walama i k'a dɔn jamajɛyɔrɔ dɔ la mankankolonci a dɔw da ka bon yanni gawo ye wa u bɛ ko bɛɛ kalama nka u ti don ci u ti bɔbaga ci n'u ka adamadenya résultat 0 a bɛɛ n'Ala cɛ ni nafolo ko wulila u b'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan farikolo ɲɛnajɛ u b'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan politiki mana wuli u b'o dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan baroda la olu kumakan bɛ bɛɛ ta sanfɛ nka u ka adamadenya résultat 0 wallahi u ti putere kɛ merci kɔrɔ merci papa wolu damanta de mana se waati dɔw mana se olu de bɛ ni bigane wale ninnu daminɛ ko f'u ka sɔrɔ karaba e ma min kɛ ka bila i b'o karaba i bɛ dɔ ta de i bɛ bi dɔkɛla dɔ de kan o tuma Yusu ko nin ko ye min ye Gasama sɔrɔ ko ni biganikɛla ninnu bɛ sɔn ko bɛɛ ma bi k'u b'a ɲini lakana tigilamaaw fɛ san yɛlɛma waati ninnu na ni san laban waati ninnu na biganikɛla ni dɔkɛbali bɛ sɔn latigɛ ko bɛɛ ma o kumana k'u ka kɔlɔsili kɛ ka jɔjɔlimajɔw kɛ ni bigani masina minnu filɛ nin ye k'u a kana maaw sɔrɔ Mamadu Awa Gasama ta in a se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabu san laban mana se binganikɛla ni so ni kalabanci ni dɔkɛbali bɛ sɔn latigɛ ko bɛɛ ma k'olu fana bɛ san yɛlɛma kɛ daamu na u ni baarakɛlaw ka jɛ k'a daamu da ɲɔgɔn fɛ o de bɛ na ni nin ye o bari a ka nɔbila sɛbɛn in an y'a bɔ indépendant kɔnɔ ka bidon bɔli don Moro indépendant ni y'ale bila ne bɛ sɛbɛn ta indicateur ale kumanen don ko kabini Dakaro imam l'éclaireur le sage Mahmoud Digo i ka dɔn awɔ min ye k'a ye communauté internationale n'o ye ɲɛmaa ye k'a y'u wele k'u ka Mali dɛmɛ dɛ min ye aw ka dɔn RFI kan i ka dɔn l'éclaireur le sage Mahmoud Digo a ye nin kuma fɔ a ko que aw ka dɔn n'i ye gɛlɛya ta ka Mali sɛgɛrɛ bi e mana sanction ta k'a bɛ komi n'i ye fura tigɛ banabaatɔ la ko mankan min ye aw ka dɔn Mahmoud Digo ale kɔni tun bɛ Dakaro i ka dɔn awɔ min ye an ka nin maa kofɔlen diinɛ maa ɲɛmaa don i ka dɔn awɔ min ye farafinna diinɛ maa ɲɛmaaw olu aw ka dɔn min ye olu de kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye Dakaro ye Moro aw ka dɔn awɔ min ye ɲɔgɔn kunbɛ kun tɛ dɔwɛrɛ min ye ka taa aw ka dɔn sigikafɔ kɛ walasa aw ka dɔn lakana bɛ se ka na ani lafiya o bɛ se ka na aw ka dɔn min ye farafinna Moro aw ka dɔn min ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye aw ka dɔn Afrique de l'Ouest Moro i ka dɔn lakana ani lafiya o bɛ se ka na cogo min na. Kuma sera dɛ jango diinɛ ko gɛlɛntigiw bɛ ka maaw hakili tiɲɛ ni diinɛ maa ɲɛmaw ma walawalali k'a ɲɛ caman bɛ don fili fana na caman bɛ don fili la a kɛ
ko gelendigi nu be ka ma chama akli tien de moro mi awakado Mamudugo kale kunye autorité morale M5 RP la mi awakado Arablos Assemblement des forces patriotiques du 5 juin mi awakado Mamudugo centre pour la paix dans le Sahel moro kayo hakna soro ko sigi mi juma do awakado ka desamgalo tleta ani wolumla sambam pla ani mwani kele mi rafi mawyo olu konni mamul olu ka migoro yojo Mamudugo la awakado apmana akomi nyere la ko mamunu bala ka fo ko kala flip sika ken ka be ni nyema ka fole ko koni ko yere negene do ka sika kechuko o jele do be ma ko yi dugula ma de tefe ko yi o tefe ko men no do jele bema ani politicien munu korto le nyundo wa lu bo fole na fole jwe no ngo fole jugula ma mi ngo ki tefe ka me tefe ka yi no te ko ni be ba do ko lu ma nga bo fole na moro mi awakado Mamudugo ako awami nyere la ko kala flikele ni wati na mi ko ni karabale te o mai mami ni ma ko ni awakado no tika ke ko sila moro ko bo awakado jamana agelale do bi mi tarote mi dongo do bingali bike dongo do awakado mandonyo bike mi awakado mamunu go ko le dine maye moro ko madibna dine ko fo anwa jamana ko wa ko kabini awakado lawale ko dine awa adoma nganaw awakado dine akalama nganaw ko ni mami misali ta Tombouctou doka katla kana fo kibna dine le songe maligo fo ka dala ko la mystérieuse 33 c'est wa memi vina zarabu club ble wula ka bo fo magan jamana na kanisi ki tumutu ya abana o ibiko ya o tebiko ye olu na se ka fo ko o tesla mai abana mi awakado Mamudugo ikado akuma matika awakado islamia tasira tifo awnyi ikado awami kabini watija mi al-islamia muro aban fea mura misali ta yoro doka mi awakado yanyi niga gurbu Wagner kola Mamudugo ko awakado kama songa fuma ugane ka konugo ko alete ofenu nundo ko kuma odo niga bolu ale konde sika kuma la ba fe adongo to la yanyi niga dine kola amadofo adofo abe Wagner la abana kele chedowa marama fen ko donado wa ayi ugana ta kuma do adade abana ube kuma de duida sa kasoro ki tegele abana akana so muro te tegele demisen jamanta adoki mayelete ya kumbarabu ilagi kumbarabu ko umuge bo muro mi awkado famille kalafliye ikado awami tradition ko bse ka ke ka beddo mima muro awkado minye Mamudugo kama dugo de ako awami nyere la ko nyema ka laje kamali deme nyema ka laje awkado ka wulika joke mali nga minye awkado ka fo ko kala flip sika keka benindo ma moro ko osika balela akamana kwa me malide bela ni jamana tabulo era jati mine mi awkado nyere la aya jira ka fo kale koni awkado sere ma nyamau kale konu bela jele wele ninga manu ye kala je toko sugu bela jele la mamunu me mali nyama la bi ko aka gelene moro awkado ku kala je ko ku debe o femi ya gele ade no nyana bora sa abe no yawo abana no te aga kuma ofere nu ya to sala uka kuna jabu la de abana basite muro Mamudugo ka gele ngo ya nga sanction fete fubo inogere odongo awo ko e makisali ka anniversaire aw de la ka anniversaire fete abana mona sa fete Senegal ka on sanctionné ka fete ke fube gato kila muro ala na kira ufana ta dobina muro mi awkado ko ka fo bele jele yana Mamudugo ale ko ngumbe Dakaru mi nywana jereba mi gerando e dine mawi mi awkado dine manyima baw muro awkado mi nyere la kata allaje mi ka akina falen valenge ka fero tige wala sa gele mi manga bi am se ka bo gele akono angala nyini te foyo ko ode yale ka patri anya bo indicateur kono anya mu wure fo ka faro foyi ko ambi fanga jamana ka lakana jamana be ka do jamana ka mara kono oy ko jugute France ko mara ma fe ka di awma ko kele te kana na on veya ulu be ka waso kulu ye fregati bi sheki fere emira arabu inima abana kuma na munde do nam ay changa akari kuru la kana wallahi anga yere bonu na ma yere bo ni wana temtini ni ngo wana temtini ni ibe kaw ni mbaki saluwe bollaw no fe la
n'u tɛ ɲini ka sugu ko ne kan kunci ko n'a y'u wele ka t'u sigi po da la yen ko po awɔ a ko a ma bɛn mali dɔɔni t'u sigi pura b'a da la a ye ka nin lajɛ ko po ma bisimila yɔrɔ ye po ye kelen tɛ maa bonyali a banna nka a b'a ye a bɔɲɔgɔnko dɔ de ye nin ye walahi nin fana ye funankɛni de ye ni a ti ɲa fo ala ka nin bɔ a la ale ye funankɛni bɔnɛ ye bali ye dɛ an ye Sarkozy danga cogo min an b'ale danga fo ala k'a malo ɲɛmaa ɲɛna Segu cɛkɔrɔbaw ka danga k'a to fɔlɔ kɛ ani Buguni daw o k'a to fɔlɔ kɛ a banna la hawla e ɲɛna k'a kisi la wa ale ti taa cɛkɔrɔbaw an ka taa sugu la o bɛ bɛn Namu an bɔra sugu la awɔ an bɛ groupe commerce an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ablaye Mayiga groupe commerce n'an y'ale fɔ Mariam Diallo Madame Mayiga muru k'a dɔn fulamuso muru an bɛ taa pharmacie kɔnɔ ka taa lait Gigoz yɔrɔ min bɛ lait Gigoz an tile la Gigoz fugadama in de tun tɛ di denmisɛnninw ma fo an baw bɛ tila ka kuwa kɛ a minɛnw nɔ dɔw bɛ tila k'a kɛ jisolina ye an b'a kɛ a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ barama yɛrɛ ka kɛ barama yɛrɛ ko den bɛ nɔnɔ min a fuga bɛ mago dilan a fuga bɛ mago dilan o bɛ kɛ nɛgɛfin ye est-ce que ale bɛ sɔrɔ bilen fugama in tɛ dɛ Gigoz bɛ yen nka fugama in tɛ Gigoz kɔni bɛ yen a banna ko un ni deux a banna o de bɛ latigɛ fɛn bɛɛ la ma an bɛ taa pharmacie la anw da kun ye un tout court an bɛ nɔnɔ k'an kun ni bibɔrɔ min sɔrɔ an b'o fana ta k'o min sɛbɛn la Moro min aw k'a dɔn an ka cɛkɔrɔba awɔ min ye an bɛ ɲa fo y'a fɔ Kayi Segu ɲa Labali ɲa Wara ɲa a maliyɛn automobile la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn cɛkɔrɔba denw don kosɛbɛ Moro an ka tɛmɛ ni kunnafoni an bɛ tɛmɛ n'a ye i ka dɔn an bɛ foli kɛ i ka dɔn an kanubaw bɛɛ lajɛlen ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye Yusu an bɛ i ka dɔn la sentinelle ta la sentinelle i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ nin ye fure filanan ye tile kelen kɔnɔ min salula ka bɔ Bajeliba kɔnɔna la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ fure filanan i ka dɔn k'a fɔ o ye jɔn ye o tɛ i ka dɔn maa gansan wɛrɛ fana ye koyi a y'i ka dɔn k'a fɔ ko min ye centre maa ɲɛma mairie centre min bɛ Amdala ye ko maa ɲɛma ale de fure salula ka bɔ Bajeliba kɔnɔ sen in koyi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kari tɛmɛnen décembre kalo in tile 19 2021 san Bajeliba i ka dɔn o kɔnɔna la yan ka taa Bakɔ Jikɔrɔni fanfɛla ninnu na Bakɔ Jikɔrɔni ACI ko fure filanan k'o de yera tile kelen kɔnɔna la Baji kɔnɔna la i ka dɔn filanan in k'o tɛ maa gansan ye o ye maa ɲɛma dɔ ye ko min ye i ka dɔn fure filanan ye ko a yera a bugunatigɛ fana dɔnna musolaka don ko Rokiya Bagayɔgɔ a yɛrɛ furulen don Ala ye den caman kalifa a la o kumana min ye centre chef de kun don mairie min bɛ Amdala ye o centre chef de kun don o kumana Yusu a ka bolifɛn n'o yɛrɛ avukati ye o kɔni jɔlen yera i k'a dɔn jida la ye n'o ye Bajeliba dangan ye Jikɔrɔni ACI Bakɔ Jikɔrɔni ACI yɔrɔ la o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni a yɛrɛ fure o taara ye fɔ ɲɛfɛ ko sabu Jiwoyo o ye fure talon ka taa fɔ ɲɛfɛ o sapeur pompier ma olu welele olu kɔni nana sa ani polosiw ka i k'a dɔn bolofara min bɛ 15e arrondissement na olu bɛɛ lajɛlen nana o maaɲɛmaaya bɛ i k'a dɔn Muse Mbayi o bɛ ale bolo olu nana kɛnɛ kan ka na fure ka na lajɛ o kumana fɛn min i k'a dɔn fure yɛrɛ masurunyamaw ye nin ɲininkali kɛlen olu la o kumana olu y'a jira k'a fɔ ko fure in ko a kun t'a dabolo la waati laban ninnu na koyi ko sanga ni waati i b'a ye a bɛ misimisi a b'o ɲɛkun de yira a bɛ i n'a fɔ a jigi tigɛlen don ko a bɛ i n'a fɔ ko a b'a yɛrɛ jate i n'a fɔ maa tɛ k'ale don jate la a ka diya ko a ka i k'a dɔn ŋaniya siritaw ko u tun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma dɔw la a ka diya ko a yɛrɛ ka adamadenya ko dɔ tun bɛ ka bɔ o la kosɛbɛ hali latigɛ damu ko a tun ye belebele bɔ latigɛ yɛrɛ damu dali la o kumana ko min ye i k'a dɔn sunɔgɔ ko kun tigɛra nin maa kofɔlen in na a tɛ sunɔgɔ sɔrɔ nin ye masurunyamaw ka kuma ye ko fɛn min hakilina jugu k'olu tun bɛna ala fusɔni sɔn waati ni waatiw la k'a yɛrɛ y'a jate minɛ k'a fɔ ale ka adamadenya yɛrɛ ko dawula t'a la tuma dɔw la a tun bɛ to ka porokota ka ni fariw de da masurunyamaw ka fɔ la ko a ma ɲa min kɔ o kumana k'ulu yɛrɛ tun ye maa dɔw wele n'o ye hakililabana o furakɛbaw ye ko psychanalyste n'o ye psychiatre dɔ ye psychiatre dɔ k'u y'o wele k'a dɔn ka to ka k'a dɔn dɛmɛ don a ma hakiliyanfan fɛ ko maa de bɛ ɲininkali kɛ sisan sa Yusu o kumana ko nin maa kofɔlen
aka nin fatuli ko yɛrɛ fa do wa walama maa de y'a fa k'a bila ji in na yen nɔ o kumana Yusu ko ɲininkali kɔni ko jaabi tɛ anw bolo an tɛ se ka fɛn fɔ o la nka min ye 15e arrondissement maaw ye olu kɔni ye k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ yaasa k'a dɔn kun jɔnjɔn min ye ni maa masina ye a fure se i k'a dɔn ba jeliba kɔnɔ ni yɛrɛ fa suya do walama ni maa de nɔ do i k'a dɔn olu ka laɲini u kɔni bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ o la o kuma Yusu fɛn min ye k'a dɔn bamananden ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ la sentinelle kɔnɔ 3e point fana ko dɔ fana y'a yɛrɛ fa ye tun 3e point kɔni kɛra yɛrɛ fa yɛrɛ danganda de Yusu nin ko in a gɛlɛyara dɛ a ko gɛlɛyara dɛ ala ka hinɛ furew la abada dali nɔgɔyaw ye la sentinelle ka bidon bɔli don bamananden ka nɔbila sɛbɛn don Moro bamananden ka nɔbila sɛbɛn ni y'ale bila ne bɛ indépendant b'ale ta Moro an ka taa su la dɛ hôpital Gabriel Touré i ka dɔn awɔ min ye ko grève ta ko 2nan Moro ko kɔni o bɛ daminɛ bi min ye lɛrɛ 96 Moro tile 3 o baara bilalen aw ka dɔn min ye aw ka dɔn a kɛ ɲini sira fɛ min aw ka dɔn syndicat min bɛ yen n'o hôpital Gabriel Touré o syndicat ye olu kɔni ka dɔn u ye barodalasigi kɛ o barodalasigi kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ min ye olu na baara bila fana bolo da min aw ka dɔn lɛrɛ 96 ko bɛ daminɛ bi ntɛnɛn fo ka taa se aw ka dɔn décembre kalo tile 23 ma Moro Lozeri Bengali n'ale aw ka dɔn secrétaire général n'u ka syndicat maa ɲɛma ye Moro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko y'a jira k'a fɔ ni grève in aw ka dɔn k'a yamaruya a jagoyara olu kan k'a to kɛ mun ye min ye aw ka dɔn maa ɲɛma minnu bɛ yen k'u ma sɔn ka sigi ka fɔ kɛ u ma sɔn k'olu don jate la aw ka dɔn m'olu lamɛn Moro ko n'olu kɛra dun Moro aw ka dɔn olu jagalen don min ye n'olu ka ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn ye yalima jaabi jɔnjɔn ma di olu ma olu kɔni bɛ tɛmɛ ni baara bila in ye a ko masina maa jɔ yɛrɛ la a bɛ maa jɔ yɛrɛ la o man ɲi bon ni a ye sigi ka fɔ kɛ dɔrɔn o yɛrɛ de kɔnɔbara la cimuru tɛ dabara ye o ye dabara ye a ma fɔ ko sigi ka fɔ ye damu ye a banna anw y'o kuma dilan anw mana sɔrɔ o bɛ fɔ wa a banna o mɔgɔw bali k'o kɛ dɛ Moro grève ta ko fɔlɔ min kɛra ko kɛra décembre kalo tile 15 Moro o tɛmɛnen min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko bi n'a ka bi olu ka ɲinifɛn tɛ dɔwɛrɛ min aw ka dɔn kuru 13 don min y'o kuru 13 Moro olu b'o ɲini u t'a ɲini dɔwɛrɛ la i ka dɔn o na u ka hakɛ de don wa kan ka ɲini fana a kan ka d'u ma a dɔ la maa ka hakɛ n'a ka kan a banna o tuma indépendant a ye ne sama ka bɔ ale kɔnɔ Moro an bɛ Jimbe Kante an na ale fo Gabriel Touré kɔnɔ Gabriel Touré kɔni yɛrɛ bon appétit maaw y'a wele awɔ n'o ka kan awɔ u y'a wele Jimbe maa ba ye koyi Jimbe Kante maa ba ye koyi a n'o ka kan dɛ awɔ ala k'an kunnadiya Gabriel Touré a ka wuli ka jɔ ka bɔ ye kosɛbɛ fana awɔ ala kana nimisa amina Fa Kante wa ba falatano ni sɛgɛnbaatɔw wa n'anw ka jɛmukan in daminɛ kamana gan baatɔw Moro k'olu dɛmɛ k'u ka bana basi wa n'an ka jɛmukan in daminɛna kaban a mago bɛ bisa a banna fo ka ban de wallahi ale ni Karo Jalo aéroport la pankuru jigi kɛnɛ na a banna e m'a ye kunu ye dɔgɔ n y'a ye kunu Jalo fana n'a daminɛna ta olu fana n'u jɛɲɔgɔn pankuru jigi kɛnɛ na min tɔgɔ dalen don cɛba in na Modibo Keyita wala Moro olu bɛ baara de la i bɛ Baba Dakunu ale chercheur ye ɲininikɛla a k'a ɲini koyi Moro maa ladiri don maa tilennen don wa maa kalannen don fɛn dɔnna don wa Moro jamana kanubaaci don ni bi tɛ filɛ ka jamu fɔ maa kolo ye man da la dɛ Dakunu awɔ Baba Dakunu Moro a ye an kanu ka tila ka renouveau kanu a barika Ala ye ko Ala ka kanu to a yarabi k'a Dakunu Ala ka ɲinini jidi a bolo amina rabi ka kala dayɛlɛ a ye a banna Yusu an bɛ sɛbɛn ta 26 mars n'an y'ale ta i k'a dɔn k'a fɔ nin ye baarakɛden ye min n'a ka baara sigiyɔrɔma 2 ale de b'o kɛ baarakɛden min don ale bɛ baara 2 de kɛ Yusu ko baarakɛden tɔgɔ de ye ko Jɛnɛba ale i k'a dɔn k'a fɔ an ka marabolo 4 na o den don i k'a dɔn Jɛnɛba i k'a dɔn k'a fɔ ko a nana a yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ yan baaradenya la ni dɔw k'u ma ko Sangani o kumana k'a jigiyɔrɔ bɛnna Dawudabugu ma san o san Jɛnɛba bɛ na n'a ye kɔɲɔminɛsɔngɔ sɔrɔ a bɛ sigi ka taa sobaw fɛ samiya mana se Jɛnɛba tora o taa ka segin na ko nka ko ɲinan samiya sanji o wora Jɛnɛba ɲɛnɛ a wala Jɛnɛba m'a bila nɔri da ka taa so o kumana ko Bamakɔ ja a yɛlɛnna Jɛnɛba fɛ
fa dun ka den na o furakɛ ka di ni Bamakɔ don ne ye den na Yusu i b'a ye k'a fɔ baaraden ko Jɛnɛba ko a ma taa so ɲinanko ye ale ye baara filanan o ɲini a yɛrɛ ye ko sabu k'a san 3 de filɛ a bɛ baara la i k'a dɔn ST ale fɛ yen nɔ n'o ye dutigikɛ ale yɛrɛ bɛ baara la i k'a dɔn bureau kɔnɔ baarakɛden don o kumana min ye ST ye ale fana i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ baara kɛ a bɛ fɛn min hali sufɛ tuma dɔw la ale fana bɛ baara kɛ koyi ni baara jiginna baarada de bɛ falen baarakɛden ka baarada bɛ falen baaraden ka baarada o bɛ falen cogo min ST fana ta bɛ falen ten de ST bɛ bɔ baaraden bɛ taa baara wɛrɛ kɛ o bɛ taa baara wɛrɛ kɛ ST yɛrɛ fana ye employé de bureau ye nka n'o baara jiginna sufɛ ale fana bɛ baara wɛrɛ kɛ i y'a faamu sisan wa donc a bɛ se ka kɛ ko tɛ ten feere ninnu voilà ko caman b'a la dɛ baara sigiyɔrɔmalen ka ca a ka ca a bɛɛ de tɛ fɔ o kumana Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ i k'a dɔn san 3 bɔ sa nin bɛ baara la nin ma kofɔlen fɛ n'o ye ST o kumana ko min ye i k'a dɔn ale fana mana bɔ bureau la a fana bɛ taa baara wɛrɛ la min ye Maɲanbugu u sigiyɔrɔ bɛnnen don Yema ST o de ye patron Mise ye patron Mise i k'a dɔn k'a fɔ ko ale taama yɔrɔ o kɔni i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛkunfeerela ninnu olu fana ka yɔrɔw ye sufɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔw sufɛ kɔnɔw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min ST mana baara mana jigin ale fana bɛ taa munumunu yen nɔ fo ka na se juillet kalo tɛmɛnen ma i b'a ye k'a fɔ Yusu fɛn min ye jaja baaraden ka baara filanan o fana ye yɛrɛkunfeere de ye o fana ye yɛrɛkunfeere ye k'a bɛna ST fɛ waati min na a taara baara la 1200 a k'a dɔn k'a fɔ k'o tora sen na san 3 mun mɛn ko fɔ su min u taara ɲɔgɔn ye ɲɛŋɛ k'o don ko dɔ farala baarakɛden ka sara kan baara fana a sigiyɔrɔma 2 bɛɛ dɔnna o kumana Yusu min ST ye sa ni baaraden ko ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛŋɛ ka sabu kɛ ale ɲɛ tɛna ye sufɛ kɔnɔ ye a taara nin kɔnɔ in ta dibi la o kumana k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛjaboso dɔ kɔnɔ u donnen kɔrɔ kɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ u bɛ bolodalen kɔ ale bɛ bɔ min kalama ja ka baarakɛden don a b'a sɔrɔ ko taara ka dangɛ sigi ko tɛ yen tun u ye ɲɔgɔn ta dibi la ka don soni dɔ kɔnɔ kɛ soni de kɔnɔ yen ale ma haraba ale ma lajɛli kɛ kow bɛ ɲini ka ɲɛnabɔ tuma min ale nana ye k'a fɔ a ka baaraden de don ja o ye baaraden fana ka baara filanan ye Yusu o kumana ko taara ka dangɛ sigi kɔ o dagalen tɛ tun o kumana gɛlɛya yɔrɔ kɛra mun ye baaraden o ka i k'a dɔ sara dɔ fara l'o kan wa min ye baaraden yɛrɛ ye o kumana danni kelen ma ti moriya tiɲɛ o ma kɛ ST ta ye koyi kaba ale sɔmina ja sɔmi ma ɲi sɔmi bila man di gansan o kuma kaba ale fana sɔmina a y'i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra dabilabali ye so kɔnɔ u tɛ ɲɔgɔn dɔn nka ni baara jiginna u fila bɛɛ lajɛlen bɛ t'u ka baara filanan na k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen patron madamu tɛ foyi kalama o kumana Yusu bɔnni de tora o la k'a dɔn k'a fɔ ani cɛ bɛnna fɔ la ST u bɛ ɲɔgɔn kan kaban juru tɛ ba ko la maa ka juru tɛ ba sigi ɲɔgɔn na o kumana ko tora sen na juru nana kari ST kan na nafolobɔ man d'ale ye mɛndiya dun ka d'ale ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko baarakɛden o mɛnna makɔrɔni na nka a ye ko in dogo i ko jakumabo fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ baaraden a b'a ka baara la fo ka na se utu kalo tile 28 tɛmɛnen ma Jɛnɛba ye ŋaniya siri sa k'a fɔ ale ka jurujugu min bɛ ST la juru bɛ sara bi a bɛ sara dɛ wajibi tɛ ya n'i ye juru kɔni ta i b'a sara juru tali tɛ cɛya ye mais fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ juru ta sa a dɔw bɛ yen fana u tɛ kani o kuma Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'ale ka juru bɛɛ na sara bi o bɛ t'i jɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn 7,000 ani 600 i k'a dɔn k'a fɔ o bɔɲango la o kumana Yusu ko na sara bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ a ma fɛn wɛrɛ kɛ koyi a taara ka taa ST lasɔmi o kumana i ka juru min b'i la i t'a sara wa ST we a bɛ sara sa e kana kɔrɔtɔ o kumana min ye Jɛnɛba ye a ɲɛ b'a la juru sara ɲɛ tɛ ST kun olu dun bɛ dogodogo ni dogo min na nin ye n'ale ko k'a b'a bara ci o na kɛ sababu ye ST k'ale ka wari sara a taara sufɛ kɔnɔ ɲɔgɔnw ɲini u kɔnɔdama farala ɲɔgɔn kan ka na o y'a sɔrɔ sudibi yɛrɛ tɛ koyi u kɔnɔdamaw farala ɲɔgɔn kan ka na u nan'u jɔ ST kunna a ye ST bagabaga a ko kuma na ne nana ni n ka wari nɔfɛ bi i b'a sara Jɛnɛba n ka wari di ko juru ST ko cɛ k'a fana sa a ye sabali sa a ye sutura sa u dun nɛnkun ye 2 ye u ti malo u ti sa mais a dɔw bɛ banakɔtaa kɛ sugu la o kumana n bɛ se o min fɔ wa u ye wɔyɔ wuli i kɔrɔ wɔyɔ wuli ka mankan ci i b'a fɔ ko dɔ ye sigiɲɔgɔnw wele jama kɛlen kɔ ka so fɔ tuma min na ko baarakɛden bɛ kule a b'a kunkolo yɛrɛyɛrɛ a bɔɲɔgɔnkow b'u yɛrɛyɛrɛ i b'a fɔ jinɛ wulil'u la wa sufɛ kɔnɔ ɲɔgɔnw o kumana ko kɔnɔ juru de bɛ sara bi an b'a bɛɛ bara ci an k'a bɛɛ fɔ bɛɛ ka lafiya n'a bɛɛ ɲɛfɔra bɛɛ ni yɛrɛ sɔrɔ u y'a ɲɛfɔ
min nana ni juru ye u y'u da don ala k'a fɔ k'u b'u kan kɔrɔta n'a kuma ye k'a tantanima jama bɛɛ y'a mɛn wa bɛɛ lajɛlen filɛ ka maaw ten nɔ muso hɔrɔnmuso ti ban muso a cɛ ka jogojuguya a m'o ye koyi cɛ ka lebu min ni jama bɛna b'o kalama a y'a ɲini ka lebu sutura a ko est ma a ko i k'a dɔn baaraden ma a ko e kana y'an ka ɲɔgɔn ye ba Jɛnɛba ani Jɛnɛ ye ɲɔgɔn ye a ye Jɛnɛ ka wari dafalen d'a ma ko e ka taa i k'a ni mago to a ka ɲi ten a y'a cɛ sutura ni nin ye a ma kuma a ma fɛn fɔ ko nka kunnafoni ko kɔni ye dugu sɔrɔ kaba ka maa bugɔ dɔgɔfiyɛ la ko ala kana mɛn b'a jaya a ye b'a kɔni ye wasakɛ o kumana ko kunnafoni carila ka dugu fa bɛɛ labɔ ala ni saamɛya fɛ est-ce yaasa k'i dugu malo fɛ a n'a ka denbaya ye sigida bila o kumana k'u kunda yɔrɔ wɛrɛ kan k'u bɛ yɔrɔ min bi o ye jikɔrɔnin ye min y'i k'a dɔn cɛ ka jogojuguya wari muso kɔni y'o sara yaasa k'a cɛ to sutura la k'a dɔn k'a fɔ ko yala ko ni cɛ in k'a n'a jogo in dabila wa Bukari Sangare ka nɔ bila sɛbɛn don 26 mars n'i y'o bila Moro an bɛ tɛmɛ ni communiquéw ye Tala Watara ale ni Hawa Sogodo ka taa se Baru Sidibe Umaru Baru Sidibe ale ni k'a dɔn Ramatulayi Sanogo an ka duwawu b'u ye badabada duwawu ça fait i ɲɛ b'a la i ɲɛ t'i denmuso photo la mais elle me ressemble Baru b'a kalama a jɔ kabara jɔ a la dɛ Baru c'est-à-dire Baru filɛ voilà i denmuso filɛ voilà bon n'o fana Mantala fana filɛ n denmuso wɛrɛ filɛ i denmuso wɛrɛ filɛ voilà c'est ala de nin kɛnɛ han mais c'est-à-dire n bɛ min f'i ɲɛna renouveau cɛmisɛnninw cɛkɔrɔba kunnadi ye de renouveau cɛmisɛnninw a bɛ muso furu k'u ban dɔrɔn an bɛ a ta an yɛrɛ fɛ an b'a ta yɔrɔ wɛrɛ n'o bɔra yen partout wayi renouveau l'exé fana awɔ olu bɛ filanan ɲini renouveau la voilà a ye ɲa ma an bɛrɛ ma taa a ka bɛrɛ ma taa ɲini an ye Adama Jabate a fana bɛ don Muruba kala la Doila renouveau fana kɛ a bɛ musow ban furu la dɔrɔn a y'u marié an k'u mariage k'u baptêmer a banna o dɔrɔn de don ala k'an bɛɛ sababa ma consommer dɔ wɛrɛ o an b'a ta fa bɛɛ fɛ an b'a ta so an b'a ta kungo c'est comme ça les vies ala k'an na ja voilà o tuma Moro an n'a bi ta ni ala ka jɛ ye Batosi merci Awa merci merci Bad merci beaucoup a k'an bɛɛ ni ala ka jɛ ye